An bɛ taa Alahu la. Alahu, Alahu, ya Alahu wa. Ya Alahu. Alhamdulillah, n ko ya Alahu kɔrɔ ye ko kamanagan masa. Ya Alahu yɛrɛ de kɔrɔ ye ko kamanagan masa. I bɛ ya Alahu b'a wuli siɲɛ 1000, mais tile kɔnɔ i b'a siɲɛ 7 de kɛ, e tɛ se k'o kɛ. Ya Allah, ya Allah, i b'a wuli siɲɛ 1000. Tarawele, mɔgɔ jogo ye min ye, i bɛ dɔ fɔ o la koyi. Ɔ, ne tɛ ka dɔ fɔ i jogo la, a ma ɲi, i bɛ kuma koyi. Voilà, mais ne filɛ nin ye, aa, ne taara yɔrɔ dɔw la, mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko n kɔnɔna ka jugu, nka ni n bɛ nisɔndiyabaw cɛla, ee ayi, n ka jugu solo dakuru ye, bɛ kuma wara wara wara. Awɔ, Ala k'an bɛn sababa ma. Ɔ, dɔ bɛna fɔ o kumana e yɛrɛ, e ye nin, e ye nin de kɛ wa? Ne ye fɛn kɛ min ka jugu nin ye, t'a kalama. Ne ye mamusotigi de ye. Ne mamuso tun bɛ dugalen fura soso ni woro k'o da ne nɛ kan. A ye ne kuloli la, a ɲamakala, hali ne kulola ɲamakala la, a bɛ ne sɔn. N'i ko k'i ye jeli ngara ye, Ala ka n'i ɲɛ tɛgɛ k'i ka ɲɔgɔn n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kuma na, n'i ko ne ma ko Sangare Bari, i bɔra Seka Amadu la, ne fana b'a fɔ Fakoli den, Kuyate, Jabate, Sisoko, ɛɛ cɛ, an b'a wuli ɲɔgɔn na, e bɛ dɔ bɔ karamɔgɔkɛ. Ne ka jeliba mobilitigi, o taara kuloli na don dɔ la, a ma kuma fɛ o, walahi, n y'a jɔlen to, ko aa, ɛɛ, n'an b'a fɔ jeliba mobilitigi min bɛ taa nɔfɛ kuma bɛɛ, o ko tɛ dɛ, nin bɛ mobilitigi don, a nana dugu kɔnɔ, a nana kuloli na quoi. A tilala ka kuloli la min kɛ, ne y'a to f'a ka tila pewu, ne ye 2000 d'a ma. A tilala min kɛ, n ko ha, n ko bi ye ɲamakalaw ka don ye, bi ye dimanche ye, ɲamakala hɔrɔn, ɲamakala min d'a ma ka ɲamakalaya la, walahi, o ka biriki den kelen bɛ don ne ka nin so in na. Ale fɛnɛ tilala ka 2000 di ne ma ko ne ka siman bɔra sa. Wala o ye an kana wuli ɲɔgɔn na dɛ, n'an y'a wuli ɲɔgɔn na, aha, an ka cɛ, i bɛ dɔ dɔn, n yɛrɛ bɛ dɔ dɔn koyi. O tuma na, an ka taa Alahu la. Alahu kɔrɔ ko kamanagan masa. Ni ko yɛrɛ tigɛla k'a tɛ tugu, Ala tɔgɔ mankutu ninnu bɛɛ to yen. An bɛ ka dalilu o dalilu fɔ Ala wele tɔgɔ la, o bɛɛ ye ka Ala mankutu. Misaliya la, e tɔgɔ Muhamadu tɛ, ni muso min ma Momo, f'i b'i yɛrɛ filɛ, parce que a ye tɔgɔ dɔ don a la, n'a ko papa walima ba, bɛɛ ye. An b'a fɔ min kɛ Sɔmadu Wadudu dɛ, nin bɛɛ Ala majamutɔ de ye, mais Ala yɛrɛ tɔgɔ kelen min b'a la, o de ye Alahu ye, kamanagan masa. Ni kamana gana, n'a tɔ si ma i jaabi joona mankutu ninnu na, a fɔ wa e yɛrɛ de ye Alahu ye, kamanagan masa, a b'i jaabi. Ɛ, kana siga dɛ, bilahi, n'i ye Ala wele tɔgɔ bɛɛ la, n'a tɛ ka jaabi, Alahu ta 7777, kana foyi kɛ, a fɔ ya Allah, ya Allah, ya Allah, 7777, Ala b'i jaabi. Yɔrɔ dɔw b'a fɔ ha, mana Ala tɔgɔ, Ala tɔgɔ ta, a ti jaabi. Mankutu ninnu bɛɛ to yen, i sɔrɔ e ka papa fɔ de ma d'a ye, e ka ba fɔ ma d'a ye. C'est ça. Ah, e ka bébé fɔ ma d'a ye. A fɔ dɔrɔn ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, siɲɛ 7777. Karamɔgɔkɛ mori, hali ni ye dɔgɔkun kelen k'a, Ala b'i dayɛlɛ. Wallahi, wallahi, tiɲɛ don, wallahi, tiɲɛ don. Ala nasara segere la, n ko ya Allahu de b'a la. Ala nasara segere yɛrɛ fɔlɔ de ya Allahu ye. K'o kɛ Ala nasara k'o kɛ tile tile. Don o don, mais e tɛ se ka kɛ tile o tile, i b'a kɛ 77, parce que e tɛ se ka 7000 kɛ, o ye moriw ka sira ye. E b'a kɛ 77. Awɔ, don o don i cɛsiri k'a 77 kɛ, Ala bɛ da dɔ i yɛrɛ ye sisan. Ala k'a bɛ sɔrɔ. La ilaha illallah. La ilaha illallah, fayida b'a la. Fayida min b'a la, mɔgɔ min kuma ma nɔgɔ u ma, walima u ka den bana dɔ b'u la, u tɛ se ka kuma ka ɲɛ, mais u bɛ kuma mɛn. N'i y'o kuma mɛn, o kɔrɔ ye ko bobo tɛ. A bɛ la ilaha illallah, la ilaha illallah, a b'a sɛbɛn siɲɛ 777, solo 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 kelen kelen solo, n t'a tɔgɔ dɔn faransɛ na, an b'a fɔ ko Soloni. Ɔhɔn, soloni. Kɔnɔ tɛ wa? Ɔhɔn, kɔnɔ don. Ok. Wala, a b'o ɲini k'a faga, k'a kunkolo sisi, ka si kunkolo sisilen kɛ nasi in na, n'a y'a da den ma, a den bɛ kuma. N tɛ se ka fɔ ko kuma dɛ, mais mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni kuma ka gɛlɛn o ma, walima a bɛ i n'a fɔ a kuma minɛnen don a la, n'i ye nin k'a la, a bɛ kuma. La ilaha illallah, an ka pan o kunna. N'i y'o kɛ ka di, ayi, non, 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 n tɛ se ka fɔ ko kuma dɛ, n k'a f'u ye k'a d'a kan. Nka den dɔw de bɛ yen, bobo tɛ, bana de b'u la, u tɛ se ka kuma, mais ani boboya tɛ kelen O mɔgɔ ye. Mais u bɛ mɛnni kɛ, mais u dan ye papa, mais ka kuma tɔ fɔ, u tɛ se k'a fɔ. I bɛ la ilaha illallah sɛbɛn 777, ka soloni kunkolo ɲini k'a sisi k'a k'a la, ka to k'a di den ma, n'a b'a mɛn, a bɛ kuma. Ɛɛ, a bɛ kuma hali ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. Ok. Kuma kan.